Ambalma aw ni yankuma aw bisimila Joliba TV News ale jabarani ka aw bisimila radio Joliba fiɲɛsiraw ka k'aw bɛɛ lajɛlen fo ka aw wale ɲuman dɔ aw minnu sigimɛ ka min ye kunnafoni gafew lakalile waati kɔnɔ an b'aw bɛɛ fo dantɛ foli min na nin ye ladala jɛmukan ye an fɛ yan nɔ min bɛ tali kɛ kunnafoni sɛbɛn minnu bɛ sɛbɛn an balima kunnafonidilaw fɛ limanaw an b'a kɔnɔ kuma de lakale bamanankan na walasa bɛɛ bɛ se ka faamuya sɔrɔ a la sanga 30 kɔnɔna la o la an sigira kɛnɛ kan an bɛ bɛɛ fo minnu b'an filɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan walasa ka faamuya sɔrɔ jamana kunnafoni la cogo min na an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo an b'a fɔ ɲɛna aw danse kunnafoniw la bakurunba an b'a daminɛ ni faso ka fasidi sɛbɛn l'essor a y'a jira k'a fɔ min ye sigikafɔ min bɛ senna Mali kɔnɔna la yan nɔ assise nationale de la refondation ko o baaraw bɛ senna kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka marabolobaw kɔnɔna la min ye ka ta Kayi fo Gawo ka tɛmɛ Bamako Segu Mopti Kita Sikaso Nioro du Sahel Kulukoro Tombouctou ko assise baaraw daminɛna yen nɔ kunungo an bɛna an da don o la sisan nɔ o mana bɔ yen nɔ min ye Nouvelle Horizon ye ale y'a jira k'a fɔ ko ni wagati in na limanaw assise ko kelen siratigɛ la jɛkulu dɔ bɛ yen nɔ n'u k'a ma ko modèle Mali ana kɛ olu fɛla olu yera Segu ani Kulukoro ko nka k'a ma diya Segu ni Kulukorokaw ye dɛ sabu k'u y'u gɛn ka bɔ ɲɔgɔn ye kɛyɔrɔ in na n'o ye assise nationale de la refondation baaraw kɛyɔrɔ ye ka sababu kɛ mun ye limanaw Nouvelle Horizon y'o fɔ an bɛna an da don a la sisan ko min bɛ tali kɛ Douentza Bayangara Koro ani Kona ko Mali chef d'état-major ye welewele dakan bila ka jira k'a fɔ mɔgɔ mɔgɔ bɛ yen nɔ ko ni maramafɛn b'i bolo i ka maramafɛn bila walasa i ka se ka don Mali armée kulu kɔnɔna la cogo min na ni ye kibaru duman ye an bɛna an da don o la sisan wana bɔ yen le soir de Bamako ale kumana a y'a jira k'a fɔ Wagner limanaw ko Wagner bɛ fɛ ka cɛ 500 bila ka na Mali la yan nɔ o kuma fɔlen min ye Faransi ka jamana ɲɛmɔgɔso n'o ye Élysée k'u ye u ka finitigiw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan kunu n'o ye conseil de défense ye ka se ka kuma a ko kan an bɛna an da don a la sisan soir de Bamako kɔnɔna la o mana bɔ yen limanaw le prétoire ale kumana a y'a jira k'a fɔ min bɛ tali kɛ Yakuba Katile ale de ye cakɛda dɔ b'an ka jamana kɔnɔ yan n'u k'a ma conseil économique social et culturel o ɲɛmɔgɔ don a ye ɲɛfɔli dɔw kɛ décembre kalo tile 20 tɛmɛnen kunnafonidi sira dɔ n'u k'a ma Africa 24 a ko kalata minnu bɛ yen ni maaw bɛ fɛ ka teliya Mali kɔnɔna la yan nɔ ni lakanabaliya in kɔnɔ limanaw ko a tɛ taa laban foyi la fo ka tila ka dɔ fara Mali gɛlɛya kan ko dun bɛ sɔn ka kɛ balana koba ye Yakuba Katile y'o fɔ o mana bɔ yen limanaw an bɛ sɔrɔ ka kuncɛ ni l'indépendant ka kunnafoni misɛnninw caman ye minnu bɛ tali kɛ jamana kɔnɔna kunnafoniw kan i n'a fɔ syndicat minnu bɛ yen n'olu bɛ an ka sariya tigilamaw tɔgɔ la olu y'a jira k'a fɔ sariya dɔ bɛ yen u bɛ fɛ ka taa k'u tɛ jɛn n'a ye ko sirabakan kasara dɔ fana kɛra Sonefo kari min bɛ yen n'o tun bɛ ka taa Ɲame maa caman ni tora o fana na ani ko Orange mɔgɔw ka antenne min bɛ Boni ko jadis y'o caman fana tiɲɛ fo ka taa se ko nin ye finitigi dɔ ye min ni finitigi ladege don nka finitigi yɛrɛ tɛ ko tɛgɛ kɛra ale la indépendant ka kunnafoni misɛnninw don an bɛna kunnafoni kuncɛ ni ale ye limanaw yan'an ka se nin bɛɛ ma an bɛ a daminɛ ni fasidi sɛbɛn min o k'a ma ko l'essor jamana ka fasidi sɛbɛn don a y'a jira k'a fɔ yɔrɔ assise nationale de la refondation baaraw daminɛna Mali la yan nɔ k'a daminɛ an ka marabolo misɛnninw na kana min ye marabolo kumabaw fo kana se an ka marabolo kumabaw ma n'u k'a ma ko région o baara de daminɛna kunungo araba a jirala k'a fɔ ka ta Kayi fo kana Gawo ka tɛmɛ Bamako yan min ye Segu Mopti Kita Sikaso Nioro du Sahel Kulukoro Tombouctou ko baaraw bɛɛ lajɛlen daminɛna ye ko a kɛra bonya ani karama kɔnɔna la l'essor ka fɔ la o la sa limanaw n'i ye jateminɛ kɛ fasidi sɛbɛn in ka kuma la a ko min ye an y'a fɔ ten an ka marabolo misɛnninw n'o ye kominiw ye ka taa se jamana yɛrɛ kɔkanna n'o ye diaspora ye ani an ka cerclew kɔnɔna la assise nationale de la refondation baaraw kɛra yen nɔ min ye marabolo kumabaw yɛrɛ ye n'o ye région ye o de ta daminɛna kunungo a bɛna kɛ a bɛ kuncɛ bi yɛrɛ a jirala k'a fɔ n'i ye assise baaraw ta k'a lajɛ a waliyara yɔrɔ fɛn fɛn na Mali la yan limanaw Bamako yan yɛrɛ kuma kɛlen don o kan kosɛbɛ l'essor kɔnɔna la kunungo min daminɛna yan o de la min bɛ tali kɛ Bamako gouverneur ni o ye Bayi Konate ale ni maa minnu bɛ yen n'olu bɛ assise baaraw ɲɛma i n'a fɔ min bɛ tali kɛ Bintu Sanankuwa
ani fo ka taa se Bamako district maire Adama Sangare olu bɛɛ lajɛlen kun bɛ a ko kɛnɛ ka kunungo ɲɔgɔn lajɛrɛ yɔrɔ min bɛ an ka sifinakaw tɔgɔ la maison des aînés ko baaraw kɛra yen nɔ a jarala k'a fɔ min ye Bamako gouverneur ye n'o ye Bayi Konate jamanaw ale kumana kosɛbɛ a ye kuma caman fɔ assise nafa kan a bɛ senna jamanadenw ka bɔ ka taa u fɛla fɔ ani ka Mali gɛlɛya min bɛ ka o fɔ k'o kuma tila u ni ɲɔgɔn cɛ jamanaw Bayi Konate a y'i da don o kuma ninnu caman na a ko Mali furadama ka bila ka ta min ye an ka indépendance n'o ye yɛrɛma hɔrɔnya ye tali la kana se sisan ma lemanaw a yira k'a fɔ sigikafɔw caman kɛra walasa jamana bɛ se ka lafiya cogo min na k'a ye nin waati laban in na min ye lakanabaliya kɛlen don ka Mali tɔɔrɔ kosɛbɛ ka jamana jogin a fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ o joginda ninnu bɛ se ka furakɛ cogo min na ko jamana ɲɛmaaw minnu ye sɔrɔdasiw ye minnu bɛ fanga na sisan olu de y'a ye sa n'a ma sigi ka fara ɲɔgɔn kan ka démocratie bɛ min yɛrɛ fɔ ko sigikafɔ ye damu ye jamanaden si kana to yen bɛɛ ka se ka kuma ka di bɛɛ lajɛlen ma o de la assise nationale de la refondation Bayi Konate Bamako gouverneur a ka fɔ la o sigikafɔ in a bilala sen kan min bɛ sen na sisan Bamako gouverneur ka fɔ la Bayi Konate a ko nin bɛna fɔ n'i ye fura ta k'a di banabaatɔ ma bana min na a furakɛra a mɛnna ko o fura de tatɔ don ka di jamana ma jamana bɛ se ka lafiya cogo min na ka bɔ gɛlɛya in kɔnɔna la o de la a ye wele dakan bila Bamako yan sigikafɔ min bɛ sen na n'o ye assise ye ka wele bila maa maa bɛ yen ko e bɛna kɛnɛ kan a ka kɛ ɲɔgɔn bonya kɛnɛ ye a ka kɛ kuma ka falen falen si kana don si gasi la nka a ka kɛ jamana jɔ yɛrɛ kuma ye kuma fɛn fɛn bɛ bɔ a la o ka kɛ Mali jɔli kuma ye don dɔ la sabu a fɔra de ko ni assise nationale de la refondation min ye nin n'a wuli kɛra ni kuma fɛn fɛn ye lakanabaliyaw jamanaden yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ an ka seko ni dɔnko politiki ko kɛlɛ jamana in kɔnɔna la fɛn fɛn bɛ yen ko ye gɛlɛya ye jamanaden ka se ka kuma fɔ a ka dɔn fura ka se ka sɔrɔ jamana in na o de ye assise yɛrɛ hakilina ye Bayi Konate Bamako gouverneur ale ka kuma la min ye Bintu Sanankuwa ale min bɛ assise baaraw ɲɛma ale ka fɔ la ko u bɛ layidu di jamana ɲɛmaaw ma fɛn fɛn bɛ fɔ a ko kɛnɛ kan a na ta ba la maa maa bɛ yen ko e nana kɛnɛ kan ko i ka kuma na ta ba la wa baara na kɛnɛ ye min y'an ka marabolow kɔnɔna ye k'a ta min ye san a jarala k'a fɔ kuma kɛra min kan maaw hakilila yɛrɛ b'ola min ka ye k'o ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la lakanabaliya o min kɛmɛ ka o min ɲɔ ɲɛnen don an ka cɛmancɛ marabolo kɔnɔna la baaraw ɲɛmɔgɔya tun bɛ san gouverneur bolo n'o ye colonel Ousmane Sangare ye min ye kitakaw fɛ yen ko assise baaraw fana kɛra yɔrɔ kita fana kɛra région ye min ye kita gouverneur ye n'o ye min bɛ tali kɛ Dawuda Mayiga a jarala k'a fɔ baaraw ɲɛmɔgɔya tun bɛ ale fana bolo a jarala k'a fɔ kuma ɲɔgɔnyaw tɛmɛna olu fana ni ɲɔgɔn cɛ a kumaw bɛɛ lajɛlen jamanajɔ kuma ye ko Gawo fana baaraw daminɛna yen nɔ a jarala k'a fɔ gouverneur ni o ye min ye général de brigade Musa Traoré ale fana tun bɛ baaraw ɲɛma yen nɔ ka taa se min bɛ tali kɛ Kayi fana a jarala k'a fɔ yen nɔ ko délégué maa 150 ɲɔgɔn na o bɔra Kayi marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la jamanaw kana assise a baaraw a ko kɛnɛ kan min ye Mopti ye ko kumase minnu bɛ yen n'o ye thématiques ye o 13 min da jirala maaw la a jarala k'a fɔ maa caman a bɛ se maa 100 sigiyɔrɔma caman de ma minnu bɔra Moti mara kɔnɔ Jɛnɛ b'a la Juwaru b'a la Tɛnɛnku b'a la limanaw ka se ka na assise kɛnɛ kan min bɛ jamana kɔnɔ limanaw ni a jarala k'a fɔ maa minnu yɛrɛ nana politikimaw b'a la an ka cakɛlaw b'a la ka taa se diinɛ ɲɛmaw ani laadala ɲɛmaw tiginamaw olu bɛɛ lajɛlen nana a ko kɛnɛ kan min ye Segu fana ko kuma ɲɔgɔnya da donna ye fana jamanaw gɛlɛya fɛn fɛn bɛ Segu mara in kɔnɔna la ye k'u da donna o la Segu ale gouverneur n'o ye Alassane Traoré ale fana tun bɛ kɛnɛ kan ye baaraw ɲɛmɔgɔya tun b'ale bolo ka taa se Kulukoro jamanaw ko maaw fana farala ɲɔgɔn kan ye kosɛbɛ k'a kɛra sababu ye Kulukoro gouverneur n'o ye colonel Lamine Kapori Sanogo ye k'a kɛra sababu ye maaw minnu bɛ yen n'olu yɛrɛ tɛ u bɛ san kɛ u tɛ ɲɔgɔn ka fara ɲɔgɔn kan jamanaw ka jamana kibaruya di ɲɔgɔn ma min ye Tɔnbukutu fana ye a jarala k'a fɔ yen baaraw daminɛ min
ne olu na kɛnɛ kan a jarala k'a fɔ gouverneur n'o ye Tombouctou gouverneur ye Bakou Kanté commissaire divisionnaire Bakou Kanté limanaw baaraw ɲɛmɔgɔya tun b'ale bolo fo ka taa se Sikasso limanaw ani fo ka taa se Nioro du Sahel mɔgɔ mɔgɔ bɛ yen ko e bɛ fɛ jamana bɔ nɔgɔ la a bɛɛ lajɛlen nana a ko kɛnɛ kan limanaw an bɛ dugawu de kɛ ni assise min filɛ n'a kuma bɛ ka kɛ min bɛ bɔ a la jamana hɛrɛ a ko ye kunnafoni filɛ limanaw an ye nin bɔ l'essor de kɔnɔ ale assise ko kibaruya la Nouvelle Horizon fana y'a kuma fɔ nka Nouvelle Horizon ka kuma la limanaw a jarala k'a fɔ ko yɔrɔ jateminɛlikɛla dɔw de b'an ka jamana kɔnɔ yan n'u k'a ma ko modèle Mali mission d'observation des élections au Mali bakurunba la u k'a ma ko modèle Mali ko modèle Mali maaw olu de ye jɛkulu ye limanaw minnu kɛlen don k'u ka maaw ka tɔndenw bila Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ assise ko in na a jarala k'a fɔ mission d'observation min ye nin ye ne olu ka baara bɛnnen don jateminɛ de ma ko kominiw kɔnɔna la waati min na assise daminɛna a jarala k'a fɔ u ye maa 57 ɲɔgɔn na u y'o bila ka taa jamana fan bɛɛ lajɛlen fɛ olu la maa 11 wɛrɛ b'a la olu ta ye jateminɛ ye jateminɛ min ye jateminɛ kundala jan yɛrɛ ye a jarala k'a fɔ marabolo minnu ta daminɛnen filɛ nin ye n'o y'an ka région ye yɔrɔ o daminɛna kunungo araba décembre kalo tile 22 fasiridi sɛbɛn Nouvelle Horizon ka fɔ la ko nka limanaw a jarala k'a fɔ segukaw ni kulukorokaw m'u kunbɛn ni bolo ɲuman ye dɛ sabu modèle Mali maaw ka jateminɛlikɛla minnu taara segu ni kulukoro k'u ye u gɛn limanaw fo ka wulusiw nɔfɛ sabu ko a na kɛ fɛn wɛrɛ bɛ sɔrɔ ninnu bolo ka ɲɛsin assise ko in ma maa tɛ min dɔn Nouvelle Horizon ka fɔ la nka limanaw modèle Mali maaw yɛrɛ de ye nin kuma fɔ u ka bɔlɔlɔw sanfɛ u ka kunnafoni siraw kan k'a fɔ ko olu taara jateminɛ kɛ segu ani kulukoro mara la assise nationale de la refondation baaraw la ko nka segukaw ni kulukorokaw y'u gɛn ka bɔ assise kɛnɛ kan k'a sɔrɔ dɔn k'olu tun ye bataki kɛ ka ɲɛsin jamana faamaw ma limanaw k'a fɔ k'u bɛ fɛ ka assise nationale de la refondation baaraw ka jateminɛ k'a la kabi duguma fo sanfɛ fɛn fɛn bɛ k'a la jateminɛ fɛn fɛn bɛ bɔ a ko kɔnɔna la k'a kɛ gafe ye limanaw olu yɛrɛ ka se ka jateminɛ boli a kan ko nka a nana ye k'a fɔ u ye wulikajɔ minnu kɛ a ko la ko u ye bataki min ci jamana faamaw ma k'u ma u jaabi u m'a fɔ ayiwa an sɔnna a ma walima an ma sɔn a ma olu kɔni y'a miiri sa k'a fɔ u tɛ se ka bali ka taa assise kɛnɛ kan o de la olu ye wulikajɔ kɛ ka taa baara in daminɛ nin cogoya la ko nka limanaw segukaw ni kulukorokaw m'u kunbɛn dɛ u kunbɛn ka ɲɛ olu kɔni ta kɛra u y'u gɛn yɛrɛ de ka bɔ assise kɛyɔrɔ la yen nɔ ale Nouvelle Horizon kelen in kɔnɔ limanaw a jarala k'a fɔ walasa maramafɛnw bɛ se ka yɔrɔ janya ka bɔ sigidalamaw la cogo min na o baara de daminɛna Mali cɛmancɛ marabolow kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya Sévaré Jɛnɛ Douentza Bandiagara Koro ani Kɔna a jarala k'a fɔ walasa ka se ka min ye maramafɛnw ka olu bɔ maaw cɛ la min y'an ka jamana faamaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya chef d'état-major général des armées ale ye kunnafoni di kɛ limanaw k'a jira k'a fɔ ko baara min daminɛnen nin dɔwɛrɛ tɛ yɔrɔ an ka jamana kabi gɛlɛya daminɛna maramafɛnw de bɛ yaala la maaw ni ɲɔgɔn cɛ i b'a fɔ ko tiga a bɛ bɛɛ bolo bɛɛ bɛ k'i yɛrɛ lakana n'a ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka jamana marabolo camancɛ bolo ninnu kɔnɔna la walasa ka se ka dɔ bɔ o la min ye jamana faamaw ye olu ye welewele dakan dɔ bila ko nin ye baara kɛrɛnkɛrɛnnen de ye min ɲɛsinnen don maa minnu bɛ yen ni maramafɛn b'u bolo u bɛɛ lajɛlen welelen don u kana maramafɛnw bila a kɛra marifa ye o a kɛra fɛn fɛn ye limanaw o marifa bilali o bɛ falen min na o ye k'a fɔ i bɛ don armée kɔnɔna la jɔyɔrɔ bɛ di i ma baara in yɛrɛ k'a bɛ daminɛ a daminɛna kabini ntɛnɛn tɛmɛnen décembre kalo tile 13 a bɛ kuncɛ fo décembre kalo tile 27 communiqué min ni commandant des zones sécurité numéro 6 min bɛ Tombouctou n k'a fɔ Mopti mara kɔnɔ Bandiagara ko nka k'a ni DDR baaraw cogoya tɛ kelen sabu DDR fana ale ye baara ye min bɛ tali kɛ maramafɛnw minɛni na ka bɔ maaw bolo ani ka u bolo don baara wɛrɛw la ani u tɛ kelen ye ko nin kɔni ye baara kɛrɛnkɛrɛnnen de ye ka ɲɛsin
mauma maa minnu bɛ yen ni maramafɛnw b'u bolo wa ko baara in yɛrɛ limanaw a bɛ n'a fɔ a talen don ka ɲɛsin yɛrɛ lakanakolo minnu bɛ yen i n'a fɔ dana ambasabu n'a ɲɔgɔnna minnu bɛ Moti mara kɔnɔna la ni u kɛlen don ka marifa ta k'a fɔ b'u yɛrɛ lakana limanaw ka se ka na ni maramafɛnw ye a ka se ka yɔrɔ janya sigidalamaw la sabu ni bɛɛ tora i yɛrɛ bolo bɛɛ ka marifa ta k'a fɔ k'i b'i yɛrɛ lakana jamana kɔnɔ limanaw an mago bɛ lakanabaliya min na an mago bɛ basigi min na jamana kɔnɔna la a ka gɛlɛn o ka sabati o de la min ye colonel Adama Abdoulaye Jara commandant de zone min filɛ nin ye a y'a jira k'a fɔ ko a bɛ kɛ cogo min na maa o maa bɛ yen k'i si b'a ta san 18 ka n'a bila san 30 la o y'a cayalen limanaw a bɛ tali kɛ olu de la ko wa ko ni maramafɛn yera i bolo a kɛra a sugu o sugu ye maramafɛn ninnu bɛ tali kɛ minnu bɛ yen n'a b'u bolo ni u kɛlen don k'u yɛrɛ lakana n'a ye limanaw ko a bɛ tali kɛ olu de la u ka se ka na maramafɛn ninnu di kun foyi t'a la limanaw maramafɛnw bɛ se ka bɔ sigidalamaw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na basigi bɛ se ka na k'a dɔn karisa ye karisa yɛrɛ de bɛ fɛ k'a yɛrɛ lakana nani marifa y'i ka don armée kɔnɔ walasa maa jugu ani maa ɲuman u bɛ se ka bɔ ɲɔgɔn na cogo min na kunnafoni filɛ limanaw Nouvelle Horizon an ye ni kunnafoni ninnu sɔrɔ a kɔnɔna la o mana bɔ yen Soir de Bamako an bɛ don a kɔnɔ Soir de Bamako kumana ko Wagner bɛ fɛ ka min ye kɛlɛcɛ 500 bila ka na Mali la yan nɔ limanaw o kuma fɔlen Élysée n'o ye Faransi ka faama dagayɔrɔ ye k'olu ye faɲɔgɔnka dɔ boloda joona n'u k'a ma Conseil de défense o ye Faransi ka kɛlɛcɛw bɛɛ lajɛlen k'u fara ɲɔgɔn kan u bɛ se ka u fɛla fɔ nin ko la cogo min na Soir de Bamako ka kuma la yɔrɔ Faransi jamanakuntigi ale y'a ɲini ko k'a ka kɛlɛcɛw n'o ye Force Barkhane ko ka dɔ bɔ a ka kɛlɛcɛw hakɛ la Mali kɔnɔna la yan nɔ o waati kelen a jirala k'a fɔ Rusiw ka kɛnyɛrɛye cakɛda min bɛ yen n'o ye Wagner ye o kuma fɔlen don k'a bɛna Mali kɔnɔ nka a bɛ n'a fɔ ko in a bɛ ka sinsin joona yɛrɛ de k'a sɔrɔ dun a kun kuma min b'a la n'o ye sigasiganaw ye ko sigasigana bɛ ka bɔ a ko la nin waati in na nka limanaw maa min ye kunnafoni sɛbɛntiya k'a fɔ ni Soir de Bamako maaw y'a ta bi o ye Africa Intelligence maaw de ye olu de y'a sɛbɛntiya yɔrɔ olu bɛ ko caman kalama kunnafoni dogolenw ani minnu bɛ ni a bɛ ka fɔ ni maaw t'a kalama Africa Intelligence maaw b'a ko caman kalama olu de ye nin kuma fɔ a jirala k'a fɔ a bɛ kalo 5 bɔ sisan ko Wagner limanaw ko société min filɛ Rusi la ni Wagner de b'a kɔnɔna la k'u ni Mali jamana faamaw ana kɛ u bɛ kuma ɲɔgɔnya la nka kuma ɲɔgɔnya in a bɛ n'a fɔ a sera yɔrɔ dɔ la sa baara yɛrɛ ka daminɛ ko a jirala k'a fɔ o de kuma ɲɔgɔnya bɛna wolo min na sisan o ye k'a fɔ ko Rusiw ka kɛnyɛrɛye cakɛda ye n'o ye Wagner ye k'u bɛna cɛ 500 bila ka na Mali la yan wa ko an ka marabolo 10 ɲɔgɔnna bɛ yen u bɛna taa lakanani baaraw la o yɔrɔ kofɔlen ninnu na nka yanni bi cɛ limanaw ko cakɛda dɔ fana bɛ yen n'o ye agence d'information n'u k'a ma ko Reuters ale kun ye nin kuma fɔ ko Wagner n'o ye Rusiw ka société in ye limanaw ko ale ka nani ko kuma ale yɛrɛ kun y'a fɔ ko maa 1000 ɲɔgɔnna k'u bɛna ale Mali la yan nɔ nka mun bɛ se ka fɔ bi ɲininkali ye min ye o ye k'a fɔ mun ye dɔ bɔ nin na fo ka na kɛ maa 500 hakɛ ye k'o de bɛna ale an ka jamana kɔnɔna la yan octobre kalo tɛmɛnen min ye Abubakar Sidiki Fɔnba ale min ye CNT maa ye ale y'a jira k'a fɔ ko Wagner ko kuma ye n'o ye Rusiw ni Mali ye ko contrat dɔ bɛ yen a na kɛ o bolonɔ bilala Mali ni Rusi jamana cɛ wa ko Mali ka sanubɔyɔrɔ min bɛ Bugunikaw fɛ yen a na kɛ o bɛna bila u ka bolo kan k'a na kɛ yɛrɛ ko Rusiw ka ni cakɛda in ko u ka maa dɔw yɛrɛ bɛ nana Mali la yan u bɛ ka taa o sanubɔyɔrɔ in lajɛ limanaw ani u ka kɛlɛcɛ minnu bɛ yen n'u bɛ se ka faranga kɛ ka na o yɔrɔ in kɔlɔsi walasa u bɛ se k'u ka baara kɛ sanu b'a yɔrɔ ninnu na ka se k'a bɔ min ye Abubakar Sidiki Fɔnba ye CNT maa don ale tun y'o kuma fɔ don tɛmɛnenw na limanaw nin baara bɛ sen na waati min na ko kunungo araba min bɛ tali kɛ décembre kalo tile 27 Faransi ka Conseil de défense ale y'o sigi dɔwɛrɛ tɛ ko k'a lajɛ nin kuma min bɛ sen na limanaw yɔrɔ Emmanuel Macron yɛrɛ kun ye kuma ɲɔgɔnya tɛmɛ ni Rusi jamana faama cɛ Vladimir Poutine ko k'a ɲininka a ka se k'a ka fɛla yɛrɛ fɔ Rusi ko in yɛrɛ la ani Wagner ko kuma la Mali kɔnɔna la ko nka ko Vladimir Poutine limanaw a ma sɔn ka kuma caman fɔ a m'i da don kuma caman na nin ko in na nka min bɛ sen na o ye k'a fɔ kunnafoni min bɛ se
se ka dibi limana o soir de Bamako ka fola o de ka fo France koni dabali yɛrɛ de bannen do bi Wagner ko kuma ina Mali kɔnɔna la sabu ye fɛn fɛn kɛ nin ko la ka se ka bali limana a jala ka fɔ a to ni Mali yɛrɛ cɛ bilen a b'u ni Russie jamana de cɛ sabu kuma ɲɔgɔnya fɛn fɛn bɛ yen ko France bɛ k'o ɲini Russie jamana cɛ mu kala don u ɲina ka bɛn n'a ye jango k'a fɔ k'u bɛ u fɛla fɔ nin ko in na ayiwa kunnafoni filɛ limana soir de Bamako de ye nin fɔ aw bonya bɛ ni kunnafoni la n'an bɔra yen nɔ an bɛ don face de semaine le prétoire kɔnɔ prétoire a kumana limana o prétoire y'a jira k'a fɔ ko min ye an ka jamana kɔnɔna la yan cakɛda dɔ bɛ yen n'o kama conseil économique social et culturel o ɲɛmɔgɔba de ye Yakuba Katle ko a welela kunnafoni di sira dɔ kan n'u kama ko Africa 24 a ye ɲɛfɔli camanba de kɛ Mali lahalaya ka bi ɲininkali minnu kɛra la limana ɲininkali ninnu caman bɛ tali kɛ Mali camancɛ fanga ani Mali ni CEDEAO cɛ gɛlɛya minnu bɛ yen nɔ nka Yakuba Katle limana a ɲininkalen kɔ k'a fɔ ko min ye Faransi ka kɛlɛcɛw ye olu caman bɛ yen ni jalakili caman binnen don u kan Mali kɔnɔna la yan nɔ nka Yakuba Katle ko a ka fɛla ye mun ye o la a ko min bɛ se ka faamu nin ko la prétoire ka kuma la limana ko Mali la yan nɔ Mali yɛrɛ dɔrɔn tɛ ko ni ye Sahel jamana ninnu lajɛ Niger Burkina Faso ko a bɛ san 9 bɔ bi nin jamana ninnu kɔnɔ a jarala k'a fɔ min ye Mali yɛrɛ ta la ko min bɛ se ka jateminɛ malidenw ye min jateminɛ o ye k'a fɔ ko san 9 bɛɛ lajɛlen bɛ ka i yɛrɛ ɲininka a fɔra ko Faransi ka kɛlɛcɛw nana Mali la yan ko ka na nin jamana in bɔ bolo la ko nka limanaw Mali furadama i b'a ye don o don maafa walew foyi tɛ b'u la bamancimaw ka walejugu dɔ de bɛ fara o kan limanaw ko munna malidenw tɛ u yɛrɛ ɲininka Faransi nana munna u ka kɛlɛcɛw dun a fɔra k'olu nana kɛlɛ la foyi dun tu tɛ ka bɔ walejugu ninnu na Yakuba Katle ka kuma la ko o kuma bɛ faamuya o cogo de la a ɲininkali fana limanaw k'a jira k'a fɔ ko min ye kalata waatiw ye ni CEDEAO kelen don k'a fɔ ko o ka boloda février kalo tile 27 san 2022 Yakuba Katle ko bi a ka dɔn k'a fɔ ko maliden caman bɛ yen ko a fɔra de ko kalata ka kɛ maa m'a fɔ ko kalata tɛ kɛ ko maliden si tɛ bi min fɛla tɛ kalata ko ye ko nka CEDEAO kan ka faamu de Mali bɛ gɛlɛya min kɔnɔna la n'o ye lakanabaliya ye Mali bɛ gɛlɛya min kɔnɔna la n'o ye basigibaliya ye i tɛ se k'a fɔ ko jamana kuturu k'a fɔ k'a bɛ kalata k'a sɔrɔ don jamana ma basigi n'i ye kalata boloda an y'a ye misali minnu kɛra don tɛmɛnenw na ni a fɔra ko kalata ka kɛ ni jamanadenw bɛ tila ka wuli k'a fɔ ko an ma jɛn ni a jaabiw ye ko maa bɛ se ka kala ye k'i ɲɛ turu o la cogo di Yakuba Katle y'a jira k'a fɔ nin kɔni ye fɛlaw ye fɛla minnu bɛ yen ni CEDEAO kan k'a lajɛ ka Mali jamana yɛrɛ de faamu wa a bɛ fɔ min ma ko dɛmɛ yɛrɛ CEDEAO de kan k'o ta ka Mali jamana sɛgɛrɛ bi o ka fisa u k'a fɔ ko u bɛ Mali jagoya digi ka don da dɔ fɛ da min bɛ yen n'u bɛ tila ka taa balan tuguni o bɛ tila ka kɛ kɔlɔlɔ ye jamanadenw yɛrɛ ma wa ko u ye ɲangini min ta kɔsa in na ka ɲɛsin maliden dɔw ma i n'a fɔ gouvernement maaw dɔw ani CNT maa dɔw ko u t'a kɛ olu la dɛ u b'a kɛ malidenw yɛrɛ dama de la sabu ko n'i ye nin ɲangini ta ka ɲɛsin jamana ma maa min bɛ se ka a kɔlɔlɔ sɔrɔ o ye jamanadenw de CEDEAO ko lajɛ k'a lajɛ ka hinɛ Mali la ka jamana in dɛmɛ n'o tɛ jagoyala ko fɛn fɛn bɛ yen n'u ko k'u b'o ta ka jamana digi ka don da dɔ fɛ da min tɛ se ka ɲɛ limana Yakuba Katle ko o bɛ taa wolo fɛn wɛrɛ la min bɛ kɛ gɛlɛya ye Mali jamana ma tuguni fɛn min bɛ se ka fɔ ale yɛrɛ Yakuba Katle fɛ bi o ye k'a fɔ CEDEAO a ka ɲi bi a ka Mali faamu n'a ye Mali faamu k'a ka gɛlɛyaw faamu min sigikafɔ minnu bɛ sen na ni olu kɛra min bɛ se ka bɔ o kɔnɔna la limanaw ko o de bɛ se ka kɛ hɛrɛ yɛrɛ ye jamana in ma yɔrɔ a ɲininkara fana k'a fɔ kalata minnu bɛ yen n'olu kan ka boloda Yakuba Katle k'a yɛrɛ fɛla ye min ye o la a ko olu tɛ politikimaa ye ale bɛ cakɛda min ɲɛmaya la jamanadenw de ka cakɛda don gɛlɛya fɛn fɛn bɛ jamana kɔnɔna la conseil économique social et culturel ale b'o kuma fɔ wa a ko kɔsa in yɛrɛ la k'u ye sigikafɔ dɔ kɛ u ni jamana ɲɛmaw walasa min ye jamana kɔnɔna la fɛn fɛn ye bɛnbaliyaw ni fɔɲɔgɔnkaw ye politikimaw ni jamana ɲɛmaw cɛ o bɛ se ka kɛ fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ o la cogo min na ani hali CEDEAO kɛlen don ka ɲangini minnu ta u b'o o baaraw la ka kumaɲɔgɔnya tɛmɛ CEDEAO ni Mali jamana ɲɛmaw cɛ walasa u bɛ se ka ɲɔgɔn faamuya cogo min na kunnafoni filɛ limanaw le prétoire ale de y'a fɔ an bɛ kunnafoni kuncɛ ni face de sɛbɛn min ye u k'a ma ko l'indépendant
limana ko ni finitigi do ye min ni finitigi yɛrɛ tɛ ale de bi yɛrɛ kɛ finitigi limana ka min ye sɔrɔsiw ka fini don a yɛrɛ la ka sɔrɔ ka taa baga mɔgɔw ma indépendant ka fɔ la ko tɛgɛ kɛra la min bɛ tali kɛ premier arrondissement maaw olu fɛ o la sa ni ye nin baara in ta k'a lajɛ limana min bɛ tali kɛ alamisa tɛmɛnen décembre kalo tile 16 nɛgɛ kanɲɛ 10 waatiw la brigade de recherche min filɛ nin ye limana ko cɛ in yɛrɛ tɔgɔ de ko ka danbele fini sɔrɔsi fini b'a la limana yɔrɔ min bɛ n'o ye vox da ye a jala k'a fɔ ko premier arrondissement maaw ko kunnafoni yɛrɛ kun dir'u ma k'a fɔ k'u ka cɛ in ɲini limana u b'o sɛgɛsɛgɛli de la waati min na k'u taara bɔ nin cɛ in kan n'u k'a ma ko ka danbele ale limana ka baara bɛnnen don a bɛ an ka sɔrɔsiw n'o ye forces armées maliennes olu ka fini ta limana k'o don a yɛrɛ la ka sɔrɔ ka i yɛrɛ kɛ sɔrɔsi ye ka sɔrɔ ka maaw ka taa jagoya ko ta ka ɲɛsin maaw ma o la sa limana ni jateminɛ kɛ min ye u taara sɛgɛsɛgɛli boloda ka taa fo a ka so n'o ye Samɛ kɔkɔ ye limana k'u taara ɔrɔbu dɔ sɔrɔ a bolo min bɛ finitigiw ka ɔrɔbu militaire dɔ kofɔ ani finitigiw bɛ fini minnu don u la n'u k'a ma ko blouson militaire ani tɔrɔsi 2 fo ka taa se an ka finitigiw bɛ kunnafoni di ɲɔgɔn ma ni arajo min ye n'o ye soni ye k'u taara o sɔrɔ a bolo ani kilawuru 2 ani min ye sɔrɔsiw ka sabara belebeleba ninnu u y'o 2 fana sɔrɔ a bolo limana k'a ni cannabis n'o ye joint ye k'u y'o caman fana sɔrɔ a bolo a ka so yen nɔ limana k'u kɔni y'a minɛ u y'a bila procureur général commune 3 u ka bolo ka sɛgɛsɛgɛli yɛrɛ ma k'a danbele ale b'o lahalaya la bi hakilila jiginna limana min ye an k'a fɔ novembre kalo tile 26 tɛmɛnen in na Bamako suguba kelen kɔnɔna la ni premier arrondissement kelen maaw k'u ye tɛgɛ kɛ maa 2 fana na olu tun bɛ moto dɔ sanfɛ n'u k'a ma ko X1 u taara nbala dɔ sɔrɔ u bolo limana u t'a sɔrɔ min ye PM n'o ye marifa dɔ ye limana min ye cartouche 600 o b'a kɔnɔna la ko o tun bɛ ka taa jamana cɛmancɛ la ka taa di olu ma ye o mana bɔ yen lakanabaliya ko siratigɛ la halisa limana ko boni mara la ni ye cɛ marifatigi dɔw ye minnu ma lakodɔn minnu taara kunungo araba u taara bɛn orange mali o ka antenne dɔw bɛ yen k'u taara o bɛɛ lajɛlen tiɲɛ limana ka a ci ka dakolon ci o de kɛra sababu ye ko kan min bɛ yen n'o bɛ an ka armée ka kan kɛrɛfɛla la cɛw gel ani simbi o fanfɛlaw la a jala k'a fɔ cɛ marifatigi ninnu k'u ye antenne ninnu bɛɛ lajɛlen tiɲɛ a kɛra sababu ye hali nɛgɛjuru ci siraw gɛlɛya b'a la nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na ko syndicat minnu bɛ yen fana n'u bɛ an ka kiiri tigilamaw tɔgɔ la limana ko sariya dɔ tara sariya min n'u k'a ma ko indemnité de judicature communiqué min ni o kɛra kunungo an ka jabaranisoba sanfɛ n k'a fɔ jabaranisoba sanfɛ syndicat dɔ bɛ yen o bɛ CDTM la o ye an ka kiiri tigilamaw ka syndicat dɔ ye o y'a jira k'a fɔ ko décret dɔ de tara décret min ni a nana ye k'a fɔ ko kɛrɛfɛ sara dɔ bɛ yen n'u k'a ma ko indemnité de judicature k'o kan ka ta an ka ministériso fɛ min b'an ka sɔrɔw kunna a na kɛ o ma diya u ye ko n'a ma bɔ a ma k'u bɛ sɔn ka taa baarabila la limana an b'a kuncɛ ni min ye ko nin ye siramakan kasara dɔ ye SONEF ale ka car dɔ ko o ye siramakan kasara sɔrɔ Ɲame o donda la Nigérikaw fɛ yen nɔ a kɛra tarata tɛmɛnen décembre kalo tile 21 limana k'a kɛra sababu ye maa caman o de joginna maa dɔw yɛrɛ n'i tora ko siratigɛ la dugu dɔ bɛ yen u k'a ma ko boliboli a kɛra o yɔrɔw la Ɲame ale donda fanfɛlaw la limana an bɛ kunnafoni bila nin kan yan l'indépendant de ka kunnafoni misɛnw don k'aw fɔ k'aw waleɲuman dɔn ni ala sɔnna sini juma kunnafoni sɛbɛnkuraw bɛ bɔ an bɛna k'o lakale aw ye yan'an ka bɔ kɛnɛ kɔnɔ an bɛ an dɛmɛbaaw fo n'o ye kanam ani amo maaw ye u ka dɛmɛ la o tuma an filɛbaaw an b'aw fana fo ka waleɲuman dɔn a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ